Dɔw ko cɛbilenna cɛ kelen anw ko ko wajibi kɔnɔ ale de filɛ nin ye a man kan ni nin ye. Ɛni wale kura ɲɛ taara la o ye ko nɔ nɔgɔ wale kɛnɛ dugu janko nɔ nɔgɔ ye a tɔgɔ mɔgɔ tɛ diya bɛ janko nɔgɔ duman dɛ ala kana mɔgɔ tɛ jugu ye o ko nɔ nɔgɔ ye mɔni tɔgɔ kumina diya mɔni tɔgɔ duman ko mana sɛbɛ diya ja bɛ kɔni donna rɔ ko mana sɛbɛ goya jala bɛ kɔni bɔla wadolon ka yan kɔni bɔ tuma ni cɛ waju kɔnɔ bɔtɔ ne kɛra bila kɔni bɔ la i la jala kuma bɛna fɔ ko jala wato kuma tɛ mani kɔnɔ nɔ dɛrɛ ya dusu morilen e ma sogo nɔ dɔgɔ tɔgɔ mɔgɔ bɛ ja mangara nɔ mori e fana mangara sogo dɔrɔn diɲɛ mangara ni ne ma minnu fana mangara sogo ja mangara ni mori minnu sigilen misiri lɔ la ja kɛra nɔɔre kuma da ye kuwala sigi la ja kɛra nɔɔre bariya kuma kɛra na ja mangara numan dɛ niji gɛlɛ kɛra fɛn ja mangara numan dɛ jɔnkɔla buguri mori jakɔrɔ nɔ numan ye sogo dɔ ye donso sogo dɔ e ma sogo nɔ man di a tɔgɔ minnu fɛn ja ŋuna ni ŋɔma minnu fɛn ŋuna ni sogo ja ŋuna sogo goya muso dula kɔnɔ ya jugu woro ŋuna nɔ ŋoya ye furujɛla kɔnɔ ya jugu woro ŋuna nɔ ŋoya duduma sigilen kɔnɔ ya jugu lanfa duduma nɛ goya jɔnkɔla buguri mori a sogo nɔ man di dɛ fɛn ne ko nɔ bila ja mina sogo duman dɛ minnu fɛn nɔ mina sogo ja mina sogo diya ye dugu mana sigi ɲɔgɔn minɛ la a fɔ dugu goya la teri ma ye ɲɔgɔn minɛ la teriya duman dɛ cɛna muso ɲɔgɔn minɛ la furu nɔ duman dɛ sigi kɛra ɲɔgɔn minɛ de a n'o sigi diya la jɔnkɔla donso mori cɛkɔrɔ nɔ duman ye ne mana minɛ de e ma sogo nɔ dugukolo a tɔgɔ minnu fɛn ja sogo nɔ man di fɛn de ko nɔ bila kana sogo nɔ di ne ma sogo tɔgɔ dagbɛ sogo de dagbɛ man di minnu fana dagbɛ sogo ja dagbɛ goya mori dugu sigilen dalagɛ kuma la a fɔ dugu de la teri ma ye dalagɛ kuma la teriya man di cɛna muso dalagɛ kuma la furu nɔ man di sigi kɛra dalagɛ kuma de a n'o sigi goya mori fɛn ni kun nɔ bɛ a sogo nɔ man di ne mana mana le ja sogo nɔ sogo dɔ ye donso sogo dɔ e ma sogo nɔ goma a tɔgɔ minnu fɛnɛ ja sogo nɔ sogo ye sogo tɔgɔ sɔnjɛ sogo de sɔn sogo man di dɛ minnu fɛnɛ sɔnjɛ sogo ja sɔn sogo goya ye dugu sigilen ɲuman sɔn bɔ la a fɔ dugu diya la teri ma ye ɲɔgɔn sɔn teriya goya sɔn cɛna muso ɲɔgɔn sɔn bɔ la furu nɔ man di sigi kɛra ɲuman sɔn bɔ de a sigi goya la fɛn ni kun nɔ bila kana sogo nɔ fɛn d'u ma fɛn ni ɲɛsigi kan ja ɲɛgɛn nɔ man di dɛ ɲɛgɛn tɔgɔ man nɔgɔ ɲɛgɛn de ja man nɔgɔ ko ma minnu fɛn dɔ man nɔgɔ ɲɛgɛn ja man nɔgɔ lɔgɔ bɔ la dugu sigilen ɲɔgɔn man nɔgɔ la a fɔ dugu diya la teri ma ye ɲɔgɔn man nɔgɔ la teriya man di cɛna muso ɲɔgɔn man nɔgɔ la furu nɔ man di sigi kɛra ɲɔgɔn man nɔgɔ de a n'o sigi goya la fɛn ne kun nɔ bila a sogo nɔ gari ne mana mana le bolo nɔ gari dɛ o de ka yasiri a gari nka o nɔ bolo ne ye nin ne ma fɛn ne ɲɛsigi kan ja n bolo nɔ numa minnu fana bolo ne sogo bolo sogo de y'a bila muso ko la furu kɛ bɛrɛ ye a fɔ furu nɔ goya la sina ko la sina muso ye ja sina ya ma mori dɔgɔ ko la kɔrɔkɛ ja lu nɔ gari den ko la woloba ye du nɔ duman bɛ mɔgɔ dɔgɔ mɔgɔ tɛ diya bɛ ja n ko dɔgɔ gari ala kana mɔgɔ tɛ jugu ye o n ko nɔ dɔgɔ ye mɔgɔ dɔgɔ ko mana diya ja n ko dɔgɔ duman ko mana sɛbɛ diya bɛɛ kɔni donna rɔ ko mana sɛbɛ goya bɛɛ kɔni bɔla wasolon ka ya jɛnɛba tuma ne cɛ waju kɔnɔ wale ne kana bila n kɔni fɔla i la kuma bɛna fɔ ko jara waso kuma tɛ ma ne kɔnɔ nɔ n bɛlɛ yan ne tɛ donna mɔgɔ si ka so nka ne kɔnɔ ne bɛɛ ka so buguri Mori ma ngoni dɔgɔ mɛ n'a dɔgɔ ɲɛbaga jɛ mɔgɔ kana bila ɲɛbaga bɛ na mori ɲɛle ɲɛbaga ma ye ore tɛ kɛ ma ngoni dɔgɔ dɛ mori dɔgɔ ɲɛbaga jɛ mɔgɔ kana bila ɲɛbaga bɛ na mori mɔgɔ dɔn ngoni dɔgɔ dɛ mori dɔgɔ mɔgɔ kana bila ɲɛbaga bɛ na gbanta ɲɛle ɲɛbaga ma ore tɛ kɛ ma ngoni dɔgɔ dɛ mori dɔgɔ ɲɛbaga ma mɔgɔ kana bila ɲɛbaga bɛ na ɲɛle ɲɛbaga ma Tumani kɔnɛ u b'i welela tuma dɔw ko cɛbilenna cɛ kelen dɔw b'i wele ko wasulon kɔnɔ anw yɛrɛ y'i wele ko waju kɔnɔ ayiwa n'i bɛ se ka kunnafoni d'an ma o kan cɛbilenna wasulon ani o ɲɔgɔnnaw cɛbilenna i ka dugu don wa tari mun don an ka dugu cɛbilenna de i fa ni ba bɛɛ cɛbilenna mais sisan an sigilen buguda min na o bɛ mafɛlɛ da fɛ an bɛ wele mafɛlɛ le fɛ n'o tɛ an bɛ cɛbilenna aw ka arrondissement yɔrɔ jumɛn ye an ka arrondissement sɛnɛkɛ dugukolo ko kosɔn an ka arrondissement Farafarani Farafarani dun bɛ Buguni de fɛ dɛ awɔ sɛnɛkɛ dugukolo ko kosɔn an ka arrondissement kɛlen yen n'o tɛ an bɛ cɛbilenna cɛbilenna ayiwa mɔgɔw b'i welela ko Makosa Tumani o kɔrɔ ye jumɛn ye o tɛ dɔnkili ta n'a ta cogo ye dɔnkili n'a ta cogo awɔ komi dɔ bɛ dɔnkili la a tɛ kɔrɔ k'o la ni ne y'a la n bɛ se ka kɔrɔ k'o la o kosɔn o b'o yɔrɔ o tuma e ka ngɔni kɔrɔ maa tɛ wuli dɛ mɔgɔ bɛ wuli o ni Makosa kɔni b'a ko kɛrɛfɛ o kɔrɔ de k'a ka di f'i mako bɛɛ lajɛlen bi sa awɔ tiɲɛ ye tuma ne yɛrɛ y'a jateminɛ mɔgɔ façon jumɛn bɛ ka ngɔni fɛ de i yɛrɛ ka jateminɛ la mɔgɔ caman b'a fɛ cɛ de ka ca wa muso de ka ca wa tari denmisɛn de ka ca i yɛrɛ ka kɔlɔsili la ne bɛɛ ka kan denmisɛnw b'a fɛ musow b'a fɛ cɛw b'a fɛ ne kɔni b'a ka cɛw bɛɛ lajɛlen dɔn o tuma Tumani an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ e tun ye dɔnkilidala ye ka taa Bɔmɔsi la wa tari ba de tun ye dɔnkilidala ye an kɔni y'a dɔn i tɛ jeli ye o ne mamuso ne fa ta ba o de tun bɛ dɔnkili la n'o tɛ dɔnkilidala tɛ ne ba ka so n facɛ ta bamuso kɔni tun bɛ dɔnkilidala ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i ye tulo ma da o fɛ i lamɔn'o bolo wa tari an yɛrɛ ma wolo ɲina minnu ye dɔnkili kanu don e la dɔnkili kanu don na kɔ dɔnkili kɔni nana diya ne ye ka dɔnkilila kɛ ka fɔ fana n ye n kɔni ko karamɔgɔ nɔfɛ ka yaala tigi kɔ tɛ o m'o kɛ ne dɔnkili dege dɔnkili diya n yɛrɛ ma a Tumani i ka dɔnkili fɛn fɛn n'i ye dakuruɲa kelen fɔ mɔgɔw bɛɛ y'i sigi k'a lamɛn k'a da kɔrɔ kan o tuma e ka mandiya ye mun a sɔrɔla ngɔnifɔla ɲɛnama minnu b'i bolo kɔrɔ wa tari kɔrɔ min bɛ dɔnkili la wa tari kan dɔnkili n'a kɔrɔ le a mandiya tɔgɔ ni n ka fɔlikɛla fɔlɔ min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an hakili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ o kelen ani dɔnkili tacogo ani n bɛ kɔrɔ min k'a la o la a tɔ diya mɔgɔ ye. Thank you. Dɔnkili fɛn caman lase ma parce que n ye muso wɛrɛ tɛ dɔnkili la ka muso furu a la. ka na minɛ n bɛ fɛn caman sɔrɔ o waati la malati nana gɛlɛn minɛ la gɛlɛya kɔni nana sɔrɔ o kɔnɔ. Ayiwa Tumani, e mana dɔnkili o dɔnkili da, a bɛɛ lajɛlen ka di mɔgɔw ye, maa i bɛ wele ko dusungolifɔla. I dun ka dɔnkili fɛn fɛn n'i y'a da, a ka ca Ala fɛ laminikan de b'a kɔnɔ, hali ni donso tɔgɔ t'a la, a ka di bɛɛ lajɛlen ye. Ɔ donso yɛrɛ fana i bɛ seli o ma, i ni olu cɛ a bɛ cogo di? An ni donso cɛ, ne na ngɔni dala donso yɔrɔ kaba k'a bila yɔrɔ parce que Wasolon n ma bin tele fɔ donso ngɔni ta ka yaala jamana kɔnɔ k'a kɛ wari ɲini da o kɔsa nin de n'o tɛ donso ngɔni bɛ dabɔ lomi a dabɔlen donso yɛrɛ kama o bɛ sogo kaba kelen min sɔrɔ k'a d'i ma i b'i wasa don o i wololo ye i bɛ sa o ye. O tuma e kɔni ye Tumani bɛɛ lajɛlen ka Tumani mana k'i ye. Donso t'ale nɔ. O kɔrɔ de k'a fɔ su ye bɛɛ lajɛlen ta ye, a koliji bɛ solila ka bɔ min ka daga kɔnɔ, o ka fɔ Ala ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ. Kosɛbɛ. ne da Maria. Maria. Mɔgɔ kelen sa ma dugu si mori mɔgɔ sɛbɛ sa so ma nɔgɔ la dɛ. Mɔgɔ kelen sa tɛ dugu si la mɔgɔ sɛbɛ sa so ma nɔgɔ la. Mɔgɔ kelen sa tɛ dugu si duguba segin ni so ma nɔgɔ la. Mɔgɔ kelen sa tɛ dugu si la fotigi salen so ma nɔgɔ la. I ma mɔgɔ kelen sa ma dugu si kabako mɔgɔ sɛbɛ sa nɔ so ma nɔgɔ ɲina. Mɔgɔ kelen sa tɛ dugu si la mɔgɔ mɔgɔ sɛbɛ sa so ma nɔgɔ la. E ma mɔgɔ kelen sa so ma nɔgɔ la. Tumani, ne ko e kɛra donsodɔnkilidala ye i ma nimisa dɛ? Aa, kunun tun ma nimisa nka n ye yɔrɔ min na bi nimisara dɛ. Mun kɛra i la n'a tor'i kɔnɔ ni a bɛna nimisa las'i ma bi? An bɛ yɔrɔ min na bi komi n tora kɛla na n'a ye nimisa. Parce que dɔnkilidala kɛ kun dɔnkili la k'i ye nafa sɔrɔ a la. O ye tiɲɛ ye. N'i ma nafa sɔrɔ a la i bɛ nimisa. Dɔnkilila a ka jugu cogo min n'i ma nafa sɔrɔ a la i bɛ nimisa. Parce que ne ka malati kɔnɔ ne taara Korowari ka na ne bɛ na lon min ne ye n ka dɔnkili dilanlen ye Mɔrɔbiya ye ni Liberiya ye rɔ bon a jɔn ma ɲini n fɛ a ma sara n na bon o yɔrɔ kɔni ye ne nimisa kosɛbɛ n ma nafa sɔrɔ a la n ma wari sɔrɔ a la. Buntu basi Tumani tuma caman i da bɛ i da la jigi da la yen i da bɛ se banako in ma mɔgɔw bɛ caman ŋunuŋunu na ni Ala y'a kɛ anw ni e ye ɲɔgɔn ye o bɛ sɔn ka d'an ma k'a yɛrɛ ɲininka lala fura na sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen na bi kɔni alhamdulilayi mɔgɔ caman yɛrɛ tun ko k'i tɛ se ka dugu datugu nka u tulo b'i la u ɲɛ b'i la. Fo saya ko tun fɔra. Ɔhɔ awa ne tɛna na don a tɔ bɛɛ la nka Tumani u y'a min fɔ k'i ye ladilikan dɔ kɛ dɔnkilida la ko de o sen de fɛ k'i ni maaw turu ɲɔgɔn na ne tɛna na maa kelen ko fɔ tugun ko ngolonin kelen faga ko arajo Mali mɔgɔ min mana ngolonin kelen faga ko waatiw tɛ ban ko o ma bɛn mɔgɔw ma o kɛra sababu ye ka bana lase ma an kɔni y'a dɔn ni yɔrɔ ka jan kow la caman bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ ye. O kuma min bɛ fɔ Mori nkalon don donso ni ngɔnɔfɔla ɲɔgɔn sɛnɛnkun de don a la ko tɛ gan ɲɔgɔn na bon ne ta bana ju tɛ o ye ne ka bana ju ne b'o yɔrɔ lɔn o tɛ donso kɔ ngɔnɔfɔla nɔ tɛ. Ne tɛ baasi ye Tumani u ko ko min filɛ nin ye juru kelennin ye ko ni nin t'i bolo foyi t'a to n'i bɛ dɔnkili da o tuma moteur de nin ye wa tari ayiwa ɲininkali don. Ngɔnɔnbo kuru bɛɛ kɔni juru nin ne ka dɔnkilila o n ka ngɔnɔnbo a bɛɛ juru nin. O tuma i y'a daminɛ nin de ma. N y'a daminɛ nin de ma. I kelen tun bɛ nin fɔ ka i miirina ta fɔ. Kosɛbɛ. Ɔ sisan i tun t'a kɔnɔ a dun k'u bolo. E ko tɔ ko sɔrɔ n bɛ fɛn min fɛ n'o kɛra la a tɛna ɲɛ tunu i ma. Mɔgɔ mana ɲini i dɔn i laban cogo bɛ. I laban cogo bɛ guwa dɛ. O ye tiɲɛ. Awɔ. Awa Tumani u y'a fɔ an ɲɛna dɔnkili caman bɛ yen e b'a da y'a dɔn an fɛ farafinna yan mɔgɔ bɛ dɔnkiliw mɛn mɛn nka i ka dɔnkili caman de bɛ yen ladilikan min b'a kɔnɔ yala o i yɛrɛ bɛ sigi ka diɲɛ tɛmɛtɔ n'a natɔ de filɛ k'a kɛ dɔnkili ye waati i y'a mɛn denw la kɔrɔlen. An ne bɛ diɲɛ yɛrɛ tagacogo n'a nacogo rɔ bɛ ka n ka dɔnkili suma ka bɛn o ma n'o tɛ k'a fɔ dɔnkilidala nana siya yɔrɔ a cɛ n'a muso rɔ mɔgɔ si tɛ se k'a ka dɔnkili la ka ban ni ma se ne ka dɔnkili kelen ma k'a la n'o tɛ ne bɛ. Fa sara Côte d'Ivoire cɛ yɛrɛ tɔgɔ. Vraiment ne ka ngɔnifɔ ma kɛ waati kelen na. Nka i y'a tɔgɔ mɛn. N y'a tɔgɔ mɛn. O tuma e ko ne ka dɔnkili k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ ka baara ye so k'i bila la ou bien mɔgɔ ye fɛn sɔrɔ dɔnkilida la k'i bila a la wali i y'a bɔ ko ɲuman ye walima mandiya ni o ɲɔgɔnna o m'e bila dɔnkilida la? Ne ye ngɔniko yɛrɛ daminɛ waati min na, ne fa cɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ ko n kana kɛ. A ye ne ka ngɔnibara minɛ k'a ci, a bɛ 9 bɔ. N'a ye dɔ ci, n bɛ dɔ dun. Mɔgɔ si ma ne jagoya diya ne yɛrɛ le ye k'a kɛ. An bɛna kuma kun fɛ sisan. E bolo, i y'a dɔn n'i ye donsongɔni fɔla farinyatɔ ye, donsow de ka baara de b'a to a bɛ farinya. A b'olu fɔ u ye min kɛ, gɛlɛya minnu sɔrɔ wula kɔnɔ ani o ɲɛna fɛn caman. Ayiwa, e bolo sisan, yala labanko bɛ donsongɔni na bari laban t'a la? E ni donsoya bɛ laban, donsongɔni fana bɛ laban kɛ. Donso tɛ taa donsongɔni kɔ. N'i ye donso ye firinyala ye wula rɔ, ngɔnifɔla le b'a ye kɔ. N'i ye ngɔnifɔla fana ye k'a fɔ i bɛ sawa, i bɛ sawa le k'i jigi la donso kɛ kan. Ni si tɛ taga ka ɲɔgɔn to. Mana bɔ n b'a kɛ bɔn diɲɛlatɔ yɛrɛ cogo ye, an bɛ hakili sigi o ma. Makosa Tumani. Ayiwa, ma kɛ makosa ye sa, nka ko sumantobi tuma kɔni u bɛ ɲini ka tɛmɛ an kan. Sisan, yala i ye mɔgɔ dege wa dɔnkili la wa? An ye mɔgɔ dege. O ka ca? A ka ca. Minnu yɛrɛ kɛra dɔnkilidala ye bi, n'u yɛrɛ bɛ jija u yɛrɛ ye? A ka ca. Awɔ. Awa, e ni i ka fɔlikɛla, aw bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo di? Sabu i ka fɔlikɛlaw de bɛ dɔnkiliw lamina ani o ɲɔgɔn o kɔrɔ de, i b'u dege fɔli la, i b'u dege dɔnkili lamina wɛrɛ fana na. An bɛ ɲɔgɔn dege fɔli la, an bɛ ɲɔgɔn dege dɔnkili tacogo la. Aw bɛ ɲɔgɔn dege, o kɔrɔ de k'u fana bɛ dɔ da la. Awɔ. Tuma dɔnkilidala dun ni fɔlikɛla, a ka ca ala fɛ u bɛ furu siri ntɛnɛn, tarata u b'u awuya. Ɔ, an ta nin bɛ mɛn n'a ma waya dɛ. A dɛ, e nana o bɛ bɔ mun na? Aa, an bɛn kɛ ne mɔgɔ n'a bɛnna ko rɔ, i bɛ mɛn n'a ma waranka dɛ. Caman de bɛ yen, dɔnkilidala o de tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ, o bɛ fɔlikɛla lajɛ i n'a fɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ l'ale nɔfɛ ka bɔ. O de b'a to tuma caman nata bonya kojugu a fan fila mɔgɔ dɔw ma, tuma caman ko bɛ tiɲɛ. I yɛrɛ ka kɔlɔsi ma se o ma? An ka kɔlɔsi sera a ma, mɛ o t'an ta nɔ. Ni n'a bɛ mɔgɔ fila n'a bɛ ko la lolo, ni bɛɛ k'i pilasi lɔ, kɛlɛ tɛ ye o rɔ. Sisan, i bɛ mun fɔ fɛn fɛn bɛ fɔli kɛ, fɛn fɛn bɛ dɔnkili da, i bɛ mun fɔ u ye yaasa an bɛɛ lajɛlen ka sunɔgɔ o kan? Min bɛ fɔli kɛ ka min fɔ i ye wa? Fɔlikɛla o, dɔnkilidala o, tɛgɛrɛfɔla o, fɛn fɛn n'aw de jɛra ka jɛkulu kɛ, awa, Ala bɛ tɔgɔ di maa kelen de ma, nka i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka baara don. O tuma ni ladilikan b'i ma ka ɲɛsin tɔw ma? Fɔlikɛla kɔni, ale ni jama ka ko kɛ, mɔgɔ kelen kɔni bɛ, Ala bɛ se ka tɔgɔ d'o ma ka dawula d'o ma. Ni mɔgɔ to i ka i tugu o la, a bɛ ba i ta sɔrɔ, ta sɔrɔ. Mɛ n'a bɛ ko fana an tɔgɔ fɔra ko kɛra ka o bɛ fɔ ko ne tɔgɔ tɛ fɔ, jɔnna bɛ fɛn sɔrɔ, a bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye. Ne kɔni b'o yira o la. An ti baasi ye. O tuma Makosa Tumani, taa ni ka segin, Ala ka nɔgɔya. Ala ka bana in, hali bi Ala ka fura bɛɛ lajɛlen, fɛn fɛn bɛ se ka kɛ. I bɛ an kɔni dɔnkili lamɛnlen kɔ k'a fɔ ko to b'a la, ayiwa, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ, nka hali bi Ala ka caman fara kɛnɛ in kan. Ala k'i ni fɔlikɛla tɔ bɛɛ lajɛlen bɛn. Hali bi i ye minnu dege, ni olu yɛrɛ fana b'a fɛ k'i lamɛn, hali bi Ala ka ani bɛɛ lajɛlen cɛ bɛn. Ayiwa, ŋunuŋunukan minnu yɛrɛ fana fɔla donsow ni o ɲɔgɔnna tɔ bɛɛ lajɛlen na, ɔ, n'i yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen kisɛ kan tigɛ, bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya mɛ, n'i y'a fɔ k'e wolola donsow ye, i bɛ balo donsow ye, i yɛrɛ bɛ sa donsow ye, hali bi o bonya ni karama ani kodiya ni ɲɔgɔn ye, Ala k'u la ko latigɛ an kelen kelenna bɛɛ. I ni ji, cɛ ni baraji. Nba. Mɔgɔ jigi mɔgɔ nɔɔni, sogo jigi wulaba he, ɲɛgɛn jigi jiba he, mɛri jigi dunba he, mɔgɔ jigi mɔgɔ nɔɔni, fo k'o diɲɛ ba lɔ min. Ala ma mɔgɔ ni fi danfa, Ala ma mɔgɔ bɛ ka ɲɛmɔre, dɔ kɛ den tigi he, dɔ kɛ den kuntan he, dɔ kɛ nafolo tigi he, ka dɔ kɛ sɛgɛbagatɔ he. Fɛntigi nɔ minnu da Ala ma, o nɔ tɛ fɛn fɛn da Ala ma, fɛn kuntan nɔ minnu k'a la, o nɔ tɛ fɛn da Ala la Ala n'o mɔgɔ ni fi dan fa Ala ma mɔgɔ bɛ kɛɲɛ dɛ Ala n'o muso dɔ yi dan o den ko i bɛ ko fɛnɛ rɔ ka muso dɔ fɛnɛ da Ala bolo a ma den ko i bɛ ko fɛnɛ rɔ e mana da Ala ta Ala bolo i denmakɛ bɛ ko fɛnɛ rɔ cɛ i ta kun diya dɛ e mana don kun ɲininkala yi kan o ka se kala ta mori hɔn a ye ne jɛmɛ n den ko la o ne ko ne fililen kɔnɔ banɛ ne furulen kelen cɛ bolo ne nɔ tɛ den si woloba o mana kun ɲini nɔ kɛ fa a muso nɔ fo e den ko nin ɲɛ ɲɛna sale den ko su k'o la den ko jinɛ k'o la den ko tole kɛ sɔn nɔ Ala ma den den bɛ kun nɔ a fɔ fɔ a tɛ den wolo dɛ Ala n'o muso la ka i dan fa a ma muso bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. What